Amesetigi ala fo ne ka walima dɔ ka sangane a ka fonisiriya kɛlen ye an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ka kokuranin dugu jɛlen ye ka bɛn ni bi arabadonya ye juillet tile 15 sanba fɛn min wɔɔrɔ kama sɔrɔ kɛ kunu an y'a ɲini a fɛ a ka bi fara anw si kan hokumu kɔnɔna na an b'a fɔ ne ka walima dɔn ne ka laban ka ɲini a fɛ hali bi kokura a ka continue ka anw jidi an ka baara kɛtaw bɛɛ lajɛlen na o la ka kanuba cɛman ni musoman denmisɛnnin ma b'a kɔrɔ k'o fɔ ko walima dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka an masaw fo cɛman ni musoman minnu bɛ bɔ la ka dugawu kɛ o ye sijani kelen labɛn ko ɲuman na minnu fatura ka laban ka dugawu kɛ olu fana ye bada dali cogo min ala bɛ se ka nɔgɔ olu fana ye ka aw fo kokura tugu a ka danaya la k'a fɔ doli ko u bila ka gɛlɛn don ye ɲɛgɛn nin y'an dontɔ ye an ka ladala jɛmukan kɔnɔ sɔgɔma don don ka bɛn ni Sherifa TV olu jaganso ka baara ye o la bi an ka mɔgɔ weleli an na kuma segin a ma cogo min na a ka foli ta ka ɲɛsin limanaw ma ne ni aw an ka sɔrɔ ka don jɛmukan tɔ kɔnɔna na n balimakɛ e ni sɔgɔma ba ni sɔgɔma ko baasi t'i la baasi foyi t'i na i b'an se ba n bɛ ala barika da i bisimila ka Sherifa TV yɛrɛ baarakɛla bɛɛ fo o don k'i yɛrɛ fo i ka cɛsiri la a diyara n ye an bɛ dugawu kɛ masa ala ye an sigila hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la amina merci beaucoup e yɛrɛ ma e min tɔgɔ ni jamu fɔ mɔgɔ e bɛ bɔ ne tɔgɔ Dr Ibrahim Sangare ne pharmacien ye biologiste je suis le président de l'association Alliance NTK pour le développement de la commune de Njikuna voilà merci Njikuna o bɛ ɲɛna cercle fɛ ɲɛna cercle fɛ jati Sikaso marabolo kɔnɔ voilà e bisimila merci beaucoup e Sangare e na ko tan a tɛ goya n ye ka malo donna k'a fɔ bi ani docteur a y'a fɔ cogo min na Alliance NTK o président do an na jɛ ka masala dakun kan jamana kɔnɔ maa dama cogo min na an bɛ se ka somɔgɔ sama sɔrɔ minnu kɔnɔna na o la an b'a fɔ ko a da se an bɛ se ka taa technicien fan fɛ dɛmɛbaa minnu bɛ jɛmu kan na ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ni k'a sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan kokura e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin gogo in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye Malimamuso ne de b'a fɛ ka na dum mange wa kɛbi lɛ kulunga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé dun Mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet a n'a épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲare la i bɛ bulubabu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 00 76 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice dude bɛɛ lajɛlen wasara a bɛ daminɛ yan Mali la
la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ. CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ. dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye. so ani baara caman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye. a kolo ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman ko min n'a lakanalen don kudayi. CEM2 42.5 siman in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ. CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso. a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ. ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ. diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la. siman an ka baara. alibi k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka yira k'a fɔ n'i y'a mɛn kiliɲɔgɔn gɔngɔn dɔrɔn tɛ a dɔw la e sen fila o bɛ dugumala sɔrɔ. nin kun ye an dɛmɛbaajɛkuluw ye jɛmukan kɔnɔna na alibi an bɛ labɛnw kɛ k'olu sabati. nin waati in na an bɛ bila ka taa Koniwari jamana kɔnɔna na ka sanga ni nin waati in ye Mali silamɛ tɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw Conseil islamique du Mali maa ɲɛmaa ba an fana karamɔgɔ a Seydou Sherif Ousmane Haidara a bɛ taama na Koniwari jamana kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na an ka zikiri sorofɛ kɔnɔ olu ye nɔbila dɔ kɛ ka se ka kɛ bisimilalikan ye madama zikiri Sali Togo an ka dɔɔni filɛ o la ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan kɔnɔ. Ka fɔ an fana karamɔgɔ ye ɲuman ta ɲuman segi ka na an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ faso Mali kɔnɔ ala k'o kɛ an n'a ye o b'a to an bɛ maaw kɛ bɛ k'i dɔn ni turu min ye n'u y'o di i bɛ kɛ dɔnmalafili ye an n'a kunnafonibala ta ni k'a kumabaw salo k'o bɔ an senkɔrɔ sani an ka kuma di an ka maa wele ma bi ta maa kelen baara don o hukumu kɔnɔna na an n'a lajɛ an seko maa kun min na k'o ta k'o ɲɛsin aw ma o la an b'a daminɛ min na o de ye jamana ka fasiri ye ni o ye histoire ye Sulemani Sidibe a ye a
yira k'a fɔ Mali jamana cɛfini tabaw ka sanga ni o ka wulikajɔw ye o ye jugu sɛbɛkɔrɔ fa yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ jɛla ko fɔ ni o bɛ ɲɔnɔ o dafe jugu la fa ka se a gɛlɛya ko ma Kidali marabolo kɔnɔ ka sanga ni a ka ɲɛfɔliw ye a ye a yira k'a fɔ ka bɛn ni juillet tile 12 sanba 26 ye kumana min na Mali jamana wurumasiri tabaw o dɔw bɛ minnu salo la ka sanga ni jamanadenw ka lakanani ye dugula min bɛ tali kɛ jirala ɲɔnɔ dafɛ e b'a ye k'a fɔ o taara bali sanji bɔgɔ de la ka fara sanw kan o kumana min o jɔra k'a fɔ o bɛ o makɔnɔ dɔɔni janko yɔrɔ tali ma nɔgɔya e b'a ye k'a fɔ jugu de bɔra fan caman fɛ o nɔngɔni fɛ ka na kisɛw suruli daminɛ an ka cɛfini tabaw la o nɔngɔni fɛ an ka wurumasiri tabaw o y'o yɛlɛma min bɛ tali kɛ npogo kɔɲɛta nana k'o sɔɔri jugu la ka sanga ni o caman fali ye hali bi ka nɔfɛtigiw kɛ o wulikajɔ kɛ ni ka sɔrɔ ka nɔfɛtigiw kɛ o la minnu kɔni bɛ ni olu tun b'a fɛ ka boli boloda ka olu fana gɛn k'o minɛ k'o fa ka sanga ni o ye i b'a ye k'a fɔ lakana tigilamɔgɔw o kɔni kɛra sababu ka se ka jugu caman bɔnɔ o ni na o yɔrɔ kɔfɔlen na min bɛ ɲɔnɔ jɛla o dugu kɔfɔ ɲɔnɔ dafɛ dugu la ka nɔfɛtigiw o don kelen na ka bɛn ni o juillet tile 12 kelen ye agɛlɛw ko dafɛ kumana min na o buntera anesthésicaw fɛ o labana ka taa zule minɛ agɛlɛw ko o hukumu kɔnɔna an ka cɛfini tabaw ka sanga ni o ka lamagalamɔgɔ ni wulikajɔ o ye sanfɛ susulu o ye o boloda ka ɲɛsin juguw ma ye yen fana a kɛra bɛɛ fɔ a ye ka ɲɛsin juguw ma olu minnu kun na mɛn zule minɛ agɛlɛw ko dala baw o y'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ dugumasaw la o cɛra o fɛ anesthésie o kun ye ɲɛsin yɔrɔ min ma o de agɛlɛw ko don da ye yen fana an ka cɛfini tabaw olu taara o koro in ne ka laban ka bɔnɛ banfɛ ta ne ka coro o caman kun na ni k'o ka bolo kɔnɔfɛnw caman tiɲɛ motow b'o la mobiliw bɛ o la o n'u ka kɛlɛkɛfɛnw caman ka yira k'a fɔ sebaaya o taara an ka cɛfini tabaw fɛ yen o hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ wurumasiri tabaw ka ɲɛmaayaso la o labana ka tare ta ka ɲɛsin an ka cɛfini tabaw ma ka jamanakɔnɔdenw fo u ka magɛnya ani u ka muɲu na hali bi ka sanga ni jamana lahala ye Sulemani Sidibe ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ esori kɔnɔna na an bɛ taa indépendant kɔnɔ ka an kun da Sabalibugu kura ni kan Sabalibugu kura ni ka ladonna k'a fɔ ye kɛwale dɔ kɛra min ye maaw bila kinikini na ka bɛn ni karidon juillet tile 12 ye ni ye bololabaara dɔ y'an ko ma ko ouvrier a si bɛ san 40 bɔ ɲɔgɔn ko la a su de taara sɔrɔ a siso kɔnɔna na tuma min na polisilakaw ko ni kibaruya dira o kulo kan ka se protection civile maaw ma o b'o la k'o kunsi ni yɔrɔ kofɔlen ma Sabalibugu kuranikaw fɛ yen o taara sɔrɔ ko kɔni tiɲɛna baw ma kofɔlen kɔni a fara o labana k'a ta a su ka taa ni a ye morgue kɔnɔna na o nɔ kɔni fɛ e b'a ye k'a fɔ kunnafoni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ a yɛrɛ furumuso la siga kɛ bɛ ale da k'a jira k'a fɔ ale na kɛ a cɛ fa b'a ye bawo k'a sababu kɛ mun ye e b'a ye k'a fɔ nin waati in na a ye a jira k'a fɔ ɲɔgɔn caman kun bɛ ani furukɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ ko furukɛ a tun bɛ tɔrɔmɔɲɔ min di nasɔngɔ bunna kun kan ko olu ta la k'a dafa ko wa du yɛrɛ musaka bɔli la nin waati in na ko furukɛ kɛ bɛ ka e bolo sumaya o la ka sanga ni o ye e b'a ye k'a fɔ ba polisilakaw olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw olu labana ka gan a la min ye a jira k'a fɔ ka sanga ni nin musolaka in ye sigako ni kɛ bɛ ale da k'a jira k'a fɔ ale de ye a cɛ faba ye bawo cɛ falen a labana ka bolo ka taa cɛ ka baarakɛyɔrɔ la k'a taa a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ cɛ hinɛ bɛ a la k'a fɔ cɛ baarakɛ ɲɔgɔn ye ko zon bɛna olu kan ka taa ale cɛ furukɛ k'ale furukɛ ni k'a bɔnɛ a nin na nka hukumu kɔnɔna na ka ko nin ɲɛ seere dɔ y'a jira k'a fɔ a ye cɛ nɛgɛ ka taa badanfan fɛ fili Niger la dɔw taara cɛ badɛbɛ ci fɛn ma a yɛrɛ sɔrɔ ka tila taa ni cɛ ka bolifɛn ye o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ tile dama a jira k'a fɔ cɛ kɔni suyera a ka so kɔnɔ nka maa caman y'a jira k'a fɔ ko in yɛrɛ a kɛlen e b'a ye k'a fɔ sigannama kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye musolaka in ye ka jira k'a fɔ ko cɛ tun y'a jira k'a fɔ muso la a n'a muso filanan ta donni a nataw la o kɔrɔfɔ fɔ ni bi cɛ ani cɛ ka sɔ mafi da kelen da la o de y'a to kuma ni kuma a ko nin kun bɛ furufuru la ka ɲɛsin a furucɛ ma a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye baw a ye cɛ in bɔnɛ a nin na cɛ bɔnna a nin na nin cogo la sigana kɔniya ani kunnafoni kɔfɛ jira k'a fɔ muso ale ye siganama ye bawo cɛ falen kɔfɛ cɛ ka nafamafɛn minnu bɛ yen a ye cɛ den bila ka taa Sikaso a masaw fɛ yen cɛ ka mobili kilo ani moto kilo dɔw bɛ yen a ye olu salo ka bɔ ni olu ye a yɛrɛ kun a na kɛ ni a kun bɛ boli ka ni koɲɛ ɲini sani tigɛ ka da a kan bɛn'a ka biya kunnafoniya nin ko nin bɛ nin cogo la ɲininiw bɛ sen na walasa ka se ka dɔn k'a fɔ ko in kɛra cogo min na maa min m'a kɛ a kɛbaa ye kiiri tigilamɔgɔw olu na o kiiri
n'o bila an bɛ taa nouvelle horizon o kɔnɔna na k'a ladɔnniya k'a fɔ hali bi ka sanga ni kunnafoni nasiraw ye an bɛ to hali bi kunnafoni ko bunakun kan ka a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamako kɔnɔna yan kalabankorokaw fɛ o polisilakaw o min ɲɛmaa bɛ commissaire de police yɔrɔ Jakite bolo o ye wele bila maa dɔw ma minnu tun kɛn bɛ ka o yɛrɛ kɛ ko dɔ kɛbaa ye kamasɔrɔ kɛ o tɛ o kɛbaa ye o kɔma ko usurpation de titre ani usurpation de fonction o kuma kɔnɔna na kabini général tile 17 ye kalabankorokaw fɛ brigadier de recherche min bɛ o ye wele bila maa fila ma siganamaw don minnu tɔgɔ bɛ daminɛ AC ani AT o bɛ lajɛlen ye denmisɛnninw ye baw san 10 ani 8 bɔ ɲɔgɔn kɔ o kuma kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ o tun bɛ o yɛrɛ kɛ ko agent de recherche de ye o labana ka taa maa dɔw de kɔni k'o tigɛ minɛ k'o tɔnɔmɔ ka da o kun k'a fɔ ko ka 40,000 n'o bɛ tali kɛ 8 bɔ ɲɔgɔn k'o ta k'o di olu ma n'o tɛ ko a tɛ nɔgɔya o n'o kɔni fɛ olu fana taara o ta da polisilakaw tulo kan o de y'a to juillet tile 18 ka sanga ni o ye wele bilala maa wɛrɛ ma o si bɛ san 32 bɔ ɲɔgɔn ko la kalabankaw fɛ hali bi kalabankoro o taalen o jabala la cɛbanikaw fɛ o taara sɔrɔ min bɛ tali kɛ marifa artisanali n'o ko ma ko fabrication artisanali marifa o fana taara sɔrɔ o tigi dayɔrɔ la ka fara cartouche dɔw kan juillet tile 11 i b'a ye k'a fɔ wele bilala maa wɛrɛ ma kokɔrɔtugu hali bi min fana ni o tun bɛ cɛbanikaw fɛ o taara sɔrɔ pistolet automatique de fabrication artisanale o fana tun bɛ o bolo ka fara 3 cartouche kan i b'a ye k'a fɔ ni cartouche 3 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kelen olu masiri tabaw ye tigɛ da ninnu bɛɛ lajɛlen kan maa 4 bɔ ɲɔgɔn kɔ maa 2 kun fɔlɔ olu tun bɛ o yɛrɛ kɛ baara maa dɔw ye i n'a fɔ olu ye jamana ɲɛmaaw ka cikɛla dɔw ye ka sɔrɔ o tɛ o ye filanan maramafɛnw sɔrɔla o bolo olu ni maramafɛn ninnu maralen man kan o tun kɔnɔna na wele bilala o ma polisilakaw fɛ ni ka taa ni o ye kiiri tigɛlamɔgɔw yɔrɔ jan ko o ka se ka kiiri min kan ka da o kan o na da o kan ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ k'an kun da sɔrɔde Bamako kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ taa min bɛ tali kɛ ani Tonga n'an taara Tonga min bɛ tali kɛ yen na k'a fɔ maa dɔ o kɔni o fɔra facogo cɛjugu la maa dɔw fɛ minnu ma se ka buguna tigɛ a kɛra kabini juillet tile 13 ye min bɛ tali kɛ Abdulayi Mahamadu Tandina na ni a dɔn bɛ ni Baduwa ye Boucher kun don n'a ka di i b'a fɔ ko Tonga Boucher ka ɲɛmaa kun don ka sɔrɔ ni kunnafoniyaw ye o ye a yira k'a fɔ maa kɔfɔlen maa dɔw kɔni ma se ka buguna tigɛ olu nana a minɛ ten a ka dudenw cɛla ka taa ni a ye ni ka laban ka taa a niŋɛnɛ karaba kuma sɔrɔ k'a fɔ maa ye ni a taara k'a lajɛ binna ka biya cɛ in kɔni fara nka farakun ye nin ye o ma fɔ maa ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na cogo min na ka se ka dɔn k'a fɔ maa in a fa kun kɛra nin kun kelen ye ni a ta k'a lajɛ nin kɛwale a bɛ nɔfɛ tugun nin n'a ɲɔgɔnna dɔw la minnu bɛ deli ka kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na tɔngɔkaw fɛ yen baw ni a taara k'a lajɛ ka kɔn nin ɲɛ maa dɔ o kɔni delila k'a fa nin cogo in na ni o bɛ tali kɛ Abdusalamu Mayiga o tun ye madarasa karamɔgɔ ye o tun yɛrɛ k'o fa ten bɛɛ d'a kan bɛɛ lajɛlen ɲɛna o kɛra Tonga kelen na mɛ kalo tile 21 sanba fɛn 26 ka fara o kan sifinakaw ka ɲɛmaaba Amadu Babi a dɔn bɛ ni Mariko ye o ye sifinaka ye Tongakaw fɛ o fana labana ka taa minɛ k'a fa ten o fa cogo kelen na a ka butigi da la maa dɔw fɛ minnu ma se ka buguna tigɛ o kɛra ka bɛn ni marsikalo tile 27 ye ka kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛ nɔfɛmɔgɔw tile 7 Mariam Sisi jeune tiktokese kun don o fana labana k'o fɔ a ten maa dɔw fɛ minnu ma se ka buguna tigɛ nin kɛwale bɛɛ lajɛlen b'a la ka kɛ Tongakaw de fɛ o ko ni Abilama nin fɔale ko kura a kɛn bɛ kamanagan ye Tongadenw bolo olu minnu y'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ ni dalilu ka tigɛ cogo min na o bɛ se ka dansiri maa ninnu ka kɛwalew la olu ka kɔnɔ kɔnɔna na fasiri an y'a salo ka bɔ sɔrɔde Bamako o kɔnɔna na i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na maa kelen baara don nin ye a kumabaw ye maa min mako ma jɔ kunnafoni ninnu na ni taara i yafuma b'a la kunnafoni gafe kelen-kelen bila lajɛlen kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ i na kunnafoniya ninnu sɔrɔ yen a fasiri kɛbaaw fɛ o b'a to an ka fiɲɛni bɔ senkɔrɔ baw sɛgɛnnafiɲɛbɔw ka fisa kɔmɔ suruku k'a ma kosɛbɛ an bɛ se ka taa technicien fan fɛ ka sɔrɔ ka kuma di an ka do maa welelen ma.
e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ b'a la nin Afrique bɛɛ nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala malimamuso ni de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini kura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gundo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini kura bouillon poulet a na épicé dun mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini kura bouillon poulet a na épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini kura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini kura bouillon poulet a na épicé olu de bɛɛ lajɛlen wasara. Avec une industrie cimentière nationale, moderne et maîtrisée. CMM produit des ciments conçus pour répondre aux exigences réelles des chantiers modernes. Sur le terrain, chaque ouvrage est soumis à des contraintes élevées, charges importantes, structures en béton armé. Pour les bâtiments et grands ouvrages, le choix du ciment est une décision structurelle. Résistance mécanique, régularité des performances, sécurité à court et long terme. CEM2 42.5, un ciment polyvalent, adapté aux ouvrages courants, offrant un excellent confort de mise en œuvre et une performance maîtrisée sur chantier. Un ciment d'ici pour bâtir l'avenir du Mali. CEM1 42.5, haute résistance, conçu pour les ouvrages lourds, les structures porteuses et les projets de grande hauteur. Une prise contrôlée, une limitation des fissurations et une durabilité renforcée dans le temps. Avec ces deux ciments spéciaux, CMMSA confirme son leadership, son engagement en faveur du Made in Mali et s'impose durablement comme la référence du ciment pour les grands projets et les constructions modernes au Mali. La qualité internationale produite au Mali. CMM, le ciment, notre métier. Nya sigene ka do ko kroto je mukan ko non tala na ba mano ko te ko dantegele ba man ka ye ola ba mboron sumo nyana o dola sumo samate ola ka au foto ka ola dunia ka fo so madono je mukan ame odeka Docteur Ibrahima Sangaré est pharmacien biologiste de son état au Bamborobi et Kafara Oka et Djereje Kulumi Sigileme et Njukuna Dugu au Hiriwalo Kama Nanko Mako Alliance NTK au Manyamado et Mali Jamana Kono Dendo o namanya kafo aleye docteur ye kene bunka anya kanu ka masala ne ayebi ka sangane e jamana ira chowa ye bawno watina ye kafo jamana nyamaw sanduru temene ko fe o bala ka nyefolo ke mawye bara bawla munu sera ka ke o ka okumu konana wala on est docteur Ibrahima Sangaré anadien ka masala minga bi o ye adon feni e o betale ke kenya buna kunka wala docteur e bismillah kokura. Merci beaucoup. Et kafo ye inakota ategoyanye. Merci.
k'a fɔ n y'a fɔ cogo min na nin waati in na Jigunakaw an t'o fɔ kosɛbɛ. An m'olu fɔ kosɛbɛ dɛ. An bɛ foli fanba ta ka di Jigunakaw. Jati an bɛ Jiguna commune mɔgɔ bɛɛ fo. Jiguna dugu 5 bɛɛ lajɛlen commune dugu 5 bɛɛ lajɛlen. K'o fo k'o waleɲuman dɔn. Ka maire fo ka dugutigiw fo. O don. Jati. An b'an yɛrɛ ka musokɔrɔba ɲuman fo nin waati in na. Exactement. An Jigunakaw fɛ yen. Exactement. Ne tun bɛ ballon filɛ grand frère ka salon kɔnɔ Idrissa Sangare. Jati. N b'a fo kosɛbɛ. Inchallah o la docteur ɲininkali kun fɔlɔ n'o ta ko ɲɛsin ma n y'a fɔ ye cogo min na san 5 kɔnɔ an y'o sɔrɔ faransi fanga baaraw la an ye k'a fɔ nin waati in na min bɛ tali kɛ ɲɛfɔliw la ka ɲɛsin baaraba ma minnu kɛra o san 5 kɔnɔ olu kumaw bɛ sen na jango jamanakɔnɔdenw ka se ka faamuya sɔrɔ o la ɲininkali kun fɔlɔ n'o ta ko ɲɛsin ma an bɛ se k'a fɔ hakilinabaw jumɛnw bɛ minnu taara e yɛrɛ ka yeta la san 5 kɔnɔna na n'an bɛ se ka sɔnni sigi o kan n'o ye décision phare ye. Santé domaine. Santé domaine. Voilà. Donc, merci beaucoup. Il faut que l'équipe Befo et à tout ce que ministre de tutelle, ministre de la Santé, à colonel Hassan Badjolo, Touré Fofana. Voilà, effectivement, de 2021 à 2026, la décision Chamantara Santé Kuna, la décision follow. Il y a une réalisation, décision follow état général de la santé. Voilà, où qu'on y organisation, santé, ministère société civile, association, syndicats, pratiquement tous les acteurs. Donc, ça s'est fait en décembre 2024 au CICB. Voilà, donc, exactement. Donc, on a des recommandations pour décision on parle de jusqu'à 973 recommandations. La Nino Beta, je fais que nous bureau de l'année sur voilà, donc je pense que le ministère de la Santé et du Développement Social a barabé au Kumukono. Voilà, donc fait mieux. Donc à bout la fana, il y a une décision de Fanatala, à bout président, on appelle ça le projet présidentiel d'urgence. Voilà, donc on me claque en adwa qu'on a fait. Voilà, moi me senti concerné. Voilà, où il y a la chama mena doko là. Au fana bolen ko fait, il y a un fonds d'appui minier d'Onana, où on a à peu près 819 communes ont reçu des fonds de l'appui minier, 18 milliards de 400 comme ça. Maintenant, au fond, on a 10 communes. Voilà, maintenant, Bararobe Kenesa, mais santé d'État, Fankangaboya, Akola Kosewe. Voilà, donc on parle aussi de la numérisation de la santé. C'est un grand projet qui va jusqu'en 2028. Voilà, donc on a un Chamantara comme décision. Voilà, une loi où on avait changé. La loi portant ce qu'on appelle l'organisation et l'exercice de la profession privée de santé et les décrets aussi voilà, d'application de cette loi. Donc on bébé c'est ça. Donc on me sait qu'il faut actuel ça population de Nimisi Wassasoro Kenya Yorola. Voilà, donc c'est ce qu'on peut dire comme décision politique phare qui ont été prises ce qu'on appelle en matière de santé. Il y a beaucoup d'autres mais Bakuruba là on me sait qu'il faut ça et docteur Ibrahima Sangare et ko bladjeni sinzeme minga odi Kenya yi dati e mana ke fenfena e mana ke mammo e ni Kenya ma labor ke e baye ka fo e bisigile e si e bisiga fenfe ke tsiga e sigile ne bo bela oui Kenya de be mo bal ko ke tout à fait o le ya fo to mina si ka fo ba munu grano o état généraux yi e yere ka yeta la e recommandation munu sur la Allah e docteur olu do la wali yali o damena ka ba wa na damena ka ba o na damena ka ba yelema jume be ni mo be siga sigini o ye Kenya ko yangala dans Kaba, puisque c'est une directive. Voilà, donc je pense que le ministre Mbankuna, donc elle est médecin, donc elle connaît bien le secteur. Et Anya Ekafo, Anga santé tabolo la Anya Ekafo fallait que do. Mo era biska munye 600 ni bitama do kono iba Ekafo c'est serafo nous be ka fallait. Ou bien que opto de distribuer.
donc hôpital Croix fana bina job. Donc je pense que région Tchama mena hôpital Croix bina job mon kono. Voilà, cercle de fana be CCRF na boy ka ke hôpital du district. Donc dans ce sens-là, on peut dire que franchement les états généraux a bien appliqué ko sévère mais fin méga fort, médecine traditionnelle bina du bala, a bien cadré ko sévère kanya. Donc nous be pour l'état généraux kono. Donc ce qui fait que aujourd'hui ce qu'on peut constater dans la santé, il y a une nette amélioration. Donc ni Ali la loi de finances rectifiée de jouer tout près là, de ce mois de juillet là, tu vois que le ministère de la santé budget a fait 206 milliards là. Voilà, de 191 comme ça, à 206 milliards là. Donc ce qui veut dire que santé talent nos balakosé, gouvernement fait. Voilà, donc les projets vivant nos projet présidentiel d'urgence obsalière. Donc c'est un projet qui vient de la présidence uniquement pour la santé. Maintenant infrastructure change kosebe. Voilà, donc pour un budget de 500 milliards, 15 hôpitaux, oui, c'est franchement c'est jamais vu quoi. Donc il y en a qui croient même que ce projet n'allait pas, en réalité c'était sur le papier, mais on voit qu'il y a du concret sur les chantiers. Donc il m'a dit tama bon kono bini sera commune NCCRF là et c'est là ce qu'on voit là. Il y a élément B à Yorochama, commune 5 taires, ça avance très bien. Donc ça me dit ok, c'est un projet qui est financé uniquement par le fonds de l'État et 100%. 100%. Moussara Boba Beye Anga Djamanaï. 500 milliards. 500 milliards. C'est un projet qui va tabler sur 500 milliards. Magique de Madame. Si, avec et puis, à Dania, à bon follow. Parce que la taille région, non. Si Bougounimbala, Kujala Bala, Sambala, donc Badjangara Bala, donc il y a beaucoup de capital régional qui est vraiment concerné par ces projets-là. Voilà. Et puis, à Tefranco, Abidjoka équipé. L'autonomie totale. L'autonomie totale sera ce qu'on appelle en électricité, la connexion, les équipements. Est-ce que vous comprenez un peu? Équipé, ça veut dire que scanner sera bloc opérateur opérationnel là. Donc même les centres d'hémodialyse, donc maintenant sur ce, maintenant Koban Kalani santé centre de dialyse Sabanyon Jora, Flamand neuf. Sanduri Ngonana. Ma bese fo jora kabu ko sebe kenayela. Carrément. Parce que donné ba yira ka fo Malikona il y avait à peu près 700 et quelques personnes dialysées. Ma kenu vla anuko mu dialysé. Mu be dialysé. Donc maintenant Kelen Jora commune Lafiabougou. Lafiabougou Kelembe. Voilà, donc on le sait mo tanta. Imagine tanyon jibe. Do jola commune Sengina quartier Malla. Mo tan flanyo mo sika tay. Ani do kati centre médico-chirurgical des armées là. Imagine tanduru nyon hakaya be. O bebe mo ta. Donc on fera quoi fait tukuni dialyse ko kumagola donc kaita fana renouveler avec une dotation. Imagine chamandira kaima. Do dira sera so fana ma. Dialyse là. Voilà. Ndojira mopti fanama là. Donc moi je pense ni projet jarane kosebe ou ni projet ni. OK, si ça docteur ça n'angabo dialyse kono o dialyse nunu yo ulu be barade ke o jora ka bugo sebe kenya sabati lawa. Voilà. Donc mogodo be ala mun ke reske banano ko insuffisance rénale. Donc faut du luka nashi do luka do machine kono ka changer ka noko boila. Voilà. Donc semaine kono do tay semaine kono chien fly donc même qui vont au-delà. Donc abanama to be ne rebulu. Donc ne ba do mun bala quoi. Oui. Donc on avait joli fallait moi. Oui, force un flat. Voilà, force un flat. Et ça c'est un projet qui a vraiment soulagé énormément. C'est vrai, beaucoup reste à faire, mais ça a énormément soulagé la population. Parce que dialyse, privé, c'est très très cher. Oui, très cher. Donc ça, on me voit tout nous en fait. Donc maintenant, ni le secteur de la santé là, on me scanne mais ni comme tout là, il y a des privés qui font, mais c'est extrêmement, c'est difficile. Voilà, ni quand on fait chien fla, c'est-à-dire que ça a un budget de 100 000 francs chaque semaine. Donc oui. Mais maintenant c'est gratuit, c'est gratuit carrément du côté de l'État. Donc il va enregistrer. Donc ni enregistrer là domaine kono. Donc ni enregistrement bana. Donc tant que les intrants sont là, c'est-à-dire que le matériel nous met à dialyser, nous le payons pays. Donc l'État te prend en charge. Avec fou. Voilà, nous le payons. Ça veut dire que barat tenya baraké nous. Voilà, nous le payons. Donc
Donc je pense que tout est... Le avec est fou. Oui, moi j'ai une personne qui fait ça pratiquement toutes les semaines. Donc c'est sincèrement, à Djoro Kabon, Kosebe, sans mentir. Le centre de dialyse, nous Djorata. Sika Sultani Kaitani fait nous. Sika Sultani Kaitani, ou équipé là. Mais mon nom de est de flamand nefouillé. Voilà, donc c'est pas caché. J'ai été dans ces centres-là. Parce que à Moro, à Banamato, voilà, donc c'est pour dire que c'est vraiment bien. Docteur, et n'y a yémé qu'à insister gratuité yorenka parce que Djoro kun temena encore. Et bah y kafo on ga barakela do ou ma ntado koko ni bagaye mo ki maliko na fo wulu les chiens de rage là. Tout à fait. Parce que wulu fana vaccin on dola au do fana nga ke fouiller. Voilà, mais un y kafo ni tara au kéro là. Bon, et il faut le ça c'est important. Absera que ça dit que ni atteindre faire mon ko. Nous on nous bé avec fou. Mais nous on le té ba sur voilà, parce que sinon on nous doit tara ko buto ke e ba y kafo ko au produit té. Ja produit qui est bas sur wafla ani kemefla. Donc il to c'est encore fait kanana yo sur ko ke kam voilà. Donc avec que on m'a yéné gratuité d'eau. Donc ametado on va kan am voilà. Donc mettre maintenant ni. Effectivement, on nous fléni et ta ferme déjà c'est prévu. Voilà, donc c'est tout ce qui est prévu de dons, l'État va commencer à numériser ça. Donc on a fait bien numériser. Je pense que c'est écrit noir sur blanc parce que ça va minimiser un peu une bonne gestion de tout ce qui est entrant, tout ce qui est dons. Ça va une bonne gestion de ça. Maintenant, au cas où on ni il y a aussi ça. Abisaka ke dobi nasoro abaneno ne nana soro abaneno donc finalement était dans la gratuit voilà ne nana soro ko fendo budget majanike na foro ke 400 voilà état femme voilà mais effectivement il peut y avoir des agents de mauvaise foi aussi donc maintenant ce qu'on décrit tout le monde voilà donc même au boulot de cas décrit que c'est vrai mais na foro que c'est gratuit à la fait tout est disponible, c'est gratuit voilà docteur, pour les femmes. Et pour revenir un peu au niveau du projet présidentiel d'urgence là c'est ça au bas c'est cerveau nous yelama ka ke hôpital nous yi no kera yoro dure be na fara o ka Kenya keta ka dure na fara o ka niveau de kawa tare na fait be na ye ayela manata bon et bâtiment nous yi voilà donc maintenant ça veut dire que ça sera vraiment du neuf et des équipements total autonomie en énergie totale. Ça veut dire que yéma wara bena du oyema carrément courant problème teke connecté connexion ko problème teke akacha la kafoko a eta na tigara voilà donc c'est un peu ça. Donc maintenant ça va mettre déjà les agents de la santé dans les conditions de travail. Abina tofana docteur ka bara ka noya au boulot ka sangani bara ko ni makidleuma voilà ni les conditions de travail là akacha ala fait il ka résister bien ko sebe voilà donc maintenant au RF il va y avoir ni santunin kono à peu près état ka recrutement beta fo mo ba mo kan flala a une recommandation vraiment ko c'est ça voilà donc maintenant en santé là nous on a à peu près 4000 il y a 4000 agents de santé qui ont été recrutés 4000 au quartier bananwa agents de santé là ni sanduru kono kone bon il y a je chemine dans les 4000 agents là donc il va y a un médecin spécialiste ou bala hôpital do fo mo ko men fla hakela médecin un pharmacien généralisé au tout do fo mo que me dura hakela ni sage-femme ni infirmier d'état ou daoulu beta fo mo que me wulu que me shikina donc technicien nous beta fo mo ba flan torina donc en fait c'est tout ça c'est pour que ni incertitude nous bana donc il y ait au moins une bonne répartition c'est-à-dire que mo ka réparti parce que ni incertitude il faut la ressource humaine c'est vrai voilà donc ni ressources humaines be akacha la fait donc population makobe muna santé kunda obisoro voilà donc il faut on va voir vous allez voir que tout ce qui a été vu dans les vidéos par rapport à ces projets là ça va se faire mais docteur Olaou si ça eraka yetala o bayra ka fo sanduri konana mo hakemunu tara o tiara surtout kena ko buna tout à fait donc kena so fana bala ka ningura bala ka fie olu fana na donc ka sangani o joli yo konya ani centre jalizu e daselo fana masisa o bayra fo bakru bala sanduri konana jamana nyama o makulonge kena ko la ko sebe makulonge kena ko la erere
En tout cas, nous avons un budget avec 206 milliards de budget. 206 milliards. Donc, 206 milliards pour la santé. Ça veut dire que ça date de jouer. Encore, si, parce que c'était à 191 milliards. Voilà, maintenant, avec la loi des finances rectifiée, donc la santé va jusqu'à 206 milliards. Donc ça veut dire que la santé occupe après l'armée, la santé vient. D'accord. Donc si ça, au bas de Cafo. Donc ça veut dire que pendant ces 5 ans-là, donc la santé n'a pas été Kenya de la Niefere. Voilà. Donc oui, et nous avons fait Kenya là. Et n'a fait ma chama besiga aussi la chocomina. Voilà. Et docteur ya photo mani mo mi bora Bamako Konombi. Madame Amuno yerebe Bamako yere mana Kafo gale kono. Ni sera kurufina. Ibaye tiere la bobe barala. Ah oui, c'est vrai. Wa ali shuku tala kile kutala. Carrément. Wallahi ibiti me chufe. Iba sur le kemeka yelo de mene. Iba ka baraka docteur. Amo Syria. On est perso, c'est-à-dire que moi abu photo mani nyamo clé là en réalité comme on veut clé quoi. Voilà, donc c'est des gens, c'est un projet qui est réellement financé et l'entrepreneur a un délai d'exécution. Donc le jour de l'ouverture, moi j'étais présent. Les entrepreneurs ont des délais d'exécution, donc ils se forcent à être dans les délais. Donc s'il n'y a pas de contraintes budgétaires par rapport à leur financement, et ils sont obligés d'être dans les délais. Donc je pense qu'ils avaient un délai de 12 mois, d'autres 24 mois. Donc ce qui fait qu'ils sont obligés, puisque sera vers fin décembre 2025. Donc d'ici fin décembre 2026, ça doit être le Tchamangara là. Voilà, donc raison pour laquelle vous allez voir que sur tous les changements ça bouge. Voilà, donc le fonds ne manque pas. Donc comme je dis, c'est 500 milliards d'un fonds qui a été carrément dédié à ça, 100% financé par le budget national. Voilà. Et docteur, si c'est un oula qu'il faut que Walimado, nous y est follow ye n'a ma que moro à de la mo chamatado. Mais si c'est un oula ne béni et peut-être au ye kene barakela oui. Vous avez un chama konekera. Mais est-ce qu'encore vous avez des crédits peut-être donc dans ce domaine nous et kayeta là, nous kanga ke alibi kado fara Kenya sabati dikawa. Donc crédit care mon beska c'est ça comme déjà oui assurance courrier. Voilà, pour que la population ait beaucoup plus accès. Donc il faut que Rami Koka Kessabay. Rami, oui, c'est le régime d'assurance maladie obligatoire. Ça veut dire que Amad Abibla Bekanga Ben Kenya Kaka. Voilà, Tibla salarié de Roma. Voilà, donc Ben Kenya Kaka. Donc Nanzara Katola, Iba et Kafo, Akacha Alafé, population Marobe Kenya Obesoro. Et au fait que dans la sous-région aussi, il faut le reconnaître, le Mali n'est pas Anga Jamana Franti Kofé, quoi. Wango Fanado. Parce que tout récemment, période sur là, je pense qu'on était au ministère, donc on appelle ça le prix Sasakawa. Voilà, oui, Bangoni, c'est Bangoni, Asakoba Moro Soro, donc c'est de la main de l'OMS. Donc ça veut dire qu'en réalité, on a un système copié la Mochama fait, mais c'est un système qui est franchement très envié par les gens, surtout le système de CESCOM. Voilà, c'est vraiment récompensé par l'OMS. Donc, en Meska Folukola, mais Albi, il faut la disponibilité des produits et la disponibilité des intrants. On a fait que c'est gratuit, donc on fasse tout pour que intrants Beka se place. Nos populations Taraka tout est sur place, à faire gratuitement. Donc, en Meska Folukola, mais enfin, on doit faire parce que Jamana, c'est que nous concevons. Produit, on a le cas de donner ici ça. On fait un bébé femme, bébé scablo au Kumokono. Notez, quand tu regardes, sur les 22 000 agents, santé publique, fonction publique, collectivité, 22 000 agents, moi, Bamouane Flaina, ni santé, ma banane soro. Donc, quoi qu'il y a en santé, il y a le ministre de, quand tu prends la justice, aïe, mon bâclé, que la justice au sort. Voilà, donc maintenant, ça veut dire que la santé du Roka bon voilà, il y a un recrutement. Donc, c'est tout ce qu'on peut dire. Maintenant, très prochainement, vous allez voir
et région nous ka hôpitalu ka wuli jone no ye San Kucala Buguni Joila Nyoro Bajangara Kulukoro donc olu ka hôpitalu kanga jo o bébé ni projet kono donc amul olu joli ka telia donc la yini biska ko droyer donc mais on comprend aussi la difficulté du moment avec la sécurité, c'est vrai, voilà, donc nous ka foko la yini bi kren yana bi donc mon me côté ka satisfait population fait bi voilà a bi ça mais donc mo tise ka foko amana ke choko to adama barado ma jenen do be quoi, voilà tout ce qu'on peut dire. Et docteur qu'il faut qu'il wali mando et antenya e ka tonko amesika na ton la ani jamana kono denya mine kono citoyenneté dati docteur e reka yitra angi bonni mine kono ame do sa citoyenneté kono na sanduri kono na yoro mabisika faut vraiment le pays asekana kasana ni moka e jarawula kulu nunga bingani onka exactement on a manya ka fo bo chola jamanya ma bo sila on alibi epsiga mu pour peut-être kanyeshi jamana kono ndoma anga afamu alibi ka konne ko odeme barena. Ok, merci beaucoup. Au voilà, au Djarain Kosovo. Donc, Anya photo comme Nantes Segala. Donc, Jamana Tissa Damana Konodonko. Donc, il faut une population jusqu'à présent, fini tout demain. Un militaire ou demain. Information, nous m'en dit là. Voilà, donc, au bail à Kachala fait. Ni de nous, ni de nous, à Blatodo. Donc je pense que à mes fois Tim na c'est ça. Fait une gaz sur Bampmana. Voilà, fait une gaz sur Bampmana et je pense que jusqu'à preuve du contraire en tant que président d'association, la Ninibe que jeunesse fait de soutenir toujours leur armée, de soutenir leur population. Car information tadron, information mbo ou ka jamana yoro, ka barakenoui. Voilà, au coup éviter information l'angolo blala et bololo srauka. Donc c'est tout ce qu'on peut dire. Je pense qu'on est presque fait la fin de cette guerre imposée au Mali. Voilà, donc Ahmed Doroka Alsa, ala ka Tragnedo. Donc fin jamombe mumbe mouye sorono koina. Donc la loi des finances est rectifiée là. Et pour la première fois les revenus en produits miniers, c'est-à-dire que tout ce qui est minimum apporté dans le budget là, ça va dépasser les 1000 milliards. 1000 milliards. Minganga soroka doanga wagane kono jamana wagane kono ni loi de finances rectifiée en jeu là, c'est-à-dire que ça va dépasser les 1000 milliards. Abetiano yi milliards bakeli. Voilà, donc faut parce qu'on dit réviser le nouveau Nassama. Donc ça veut dire que le pays a de l'avenir. Il y a des aligné Malika endettement dans le moment on dit 70%, mais Mali est entre 41 et 51%. Donc ce qui veut dire que réellement on ne peut pas dire que tout est parfait, mais je pense que l'essentiel est en train d'être fait par rapport à ça. Maintenant, pour même l'électricité, je pense que l'État dit d'attendre jusqu'en fin 2026. C'est vrai. Parce qu'il y a un financement de la boucle nord par rapport à la couverture en électricité. Donc, tu vas voir que d'ici fin 2026, donc fin mi courant Inch'Allah, à Kachala fait, Morobi Tarafando à Kola quoi. Donc, c'est ce qu'on peut dire par rapport à cet aspect. Parce que ni fin rien Moro c'est courant mais je pense que la population a compris. Pour ni Mali budget à l'État il y a 5 ans là. 2021 un budget mais 2700 milliards. Mali budget pour là 2021. En 2026, le budget est 3999,3 milliards, donc 4000 milliards, autrement doublé, en période de guerre aussi. Pendant les 6 ans, les 5 ans, là, on est en train de faire la guerre, mais le budget du Mali a presque doublé. A presque doublé. Voilà. Et chaque secteur, donc, plus le budget est, ça veut dire que chaque secteur est doté. C'est vrai. Plus chaque secteur est doté, plus les actions sont visibles. Oui.
D'accord. Donc il y a le forcément. Parce que quand le ministre disait que le ministre de la Justice dit par exemple qu'on a pu recouvrir 400 milliards pour l'État, donc ça veut dire que la corruption qu'on a vu à quelle dans la lutte contre la corruption. Dans la lutte contre la corruption. Il m'a dit que entrepreneur chacun charge ses charges à exécuter correctement. Mais oui. C'est un peu ça. Donc c'est pour vous dire que bon, mais c'est ça. Donc je dis parce que c'est dit que nous retardons chance qu'à demain jamana ka baraka dima ka kla ko ke o manya. Ay mais follow by ka fo tadi e mi fo mo kan ayra ni ngala quoi. Voilà, c'est ça un peu. Donc ayra ni bi bara mon mega exécuter ça. Toutes les entreprises qui ont des marchés de l'État, ces entreprises font tout pour pouvoir exécuter correctement. Ça on peut le dire honnêtement. Maintenant né comme nya photo comme là, c'est partout. Les données sont très claires. Tout ça c'est vérifiable. Voilà, tout ce que j'ai dit par rapport à la mine, c'est vérifiable. Le taux d'endettement, c'est vérifiable. Voilà, donc c'est des données qui sont disponibles sur le site du gouvernement avec Sigma. Donc les gens peuvent consulter. Voilà, donc souvent, moi, constatation au levato, c'est qu'à répondre quoi. Mais or c'est des données qui sont disponibles. Voilà, sinon le fonds de téléphonie, c'est 89 milliards a été déjà donné à l'EDM par rapport à certaines choses. Donc, voilà. Exactement. Voilà. 89 milliards. 89 milliards. Donc même il y a eu un financement de la BID il n'y a pas longtemps par rapport à la boucle nord de 225 kVA. Donc maintenant tout ça c'est des données qui sont visibles. Donc ça va faire que le Mali aura une autonomie énergétique. Voilà. Oui, mais c'est des choses qui tu vas prendre du temps, même si tu as les moyens. C'est vrai. Donc c'est ce qui fait que souvent certaines choses sont très difficiles, ça prend du temps pour qu'il quoi. Surtout nous sur 100%, 90 n'est pas visible. C'est vrai, c'est vrai. 10% qui est visible, donc l'appréciation est souvent très difficile. Non, donc il y a des milliards de budget d'abord parce que le secteur minier a assaini là, donc c'est vraiment à saluer déjà. Non, vraiment c'est une très bonne initiative, une très bonne nouvelle. Voilà, donc quand tu essaies de voir avec en 5 ans 29 000 fonctionnaires recrutés plus les 15 000 de la protection civile et des policiers. Donc ça veut dire qu'en réalité ça bouge, mais dans l'homme les gens ne peuvent pas voir ça. C'est vrai. Voilà, donc comme j'ai l'habitude de le dire, donc Ameska mon souhaite drone et Moroka à la famille qu'on demande Moroma, nous manions à la coup français. Voilà, donc nous le français l'ambeka intérêt de beaucoup parce que Jamana Flatambolo. Voilà, donc la Jamana in Jamana Clinier, et Mana Heres or Jamana Werla Chogo, il faut douer, faut tout beau. Ni bon intérêt euro. Wafoko et Mali. Voilà, Kersalaka ou voilà, c'est un peu ça. Évolution pays, il n'y a qu'avec le budget, il y a l'évolution. C'est vrai. Voilà, donc c'est ce qu'on peut dire. Sur le côté de la santé, en résumé, 4000 agents de santé recrutés en 5 ans, vraiment, 15 hôpitaux construits, flamand 9, des hôpitaux régionaux vont être construits, avec un fonds d'à peu près 500 milliards, donc avec ce qu'on appelle l'application des états généraux de la santé, donc avec le fonds aussi minier pour les 819 communes du Mali, à peu près 18 milliards, et ces fonds doivent être en premier lieu, c'est bien écrit en premier lieu, c'est pour les infrastructures sanitaires. Voilà, commune on ne sait avec un bon requet, mais c'est pour les infrastructures sanitaires en premier. Donc, minimum commune nous donc en matière de santé, je pense que avec 206 milliards de budget aussi, donc je pense que la santé n'est pas restée à la marge pendant les 5 ans là. Voilà, spécialiste il faut que toutes les régions aient des spécialistes, c'est vrai. Ça il faut le dire. Voilà, c'est notre souhait. Il faut que spécialistes au Qatar, médecins au Qatar,
donc pour que la population nous voilà au moins fait en assez do kono voilà docteur et ba togote bo agolola ya fo chomena on teke mo ni malien te tout à fait la ke chogo chuni tara fanfa on a fo ki malien wala ya fo chomena abebe anga franyonga ka jamana nyama o deme an se kona damaira la an bla jene be se ko do lawo ni ta ke ka fra jamana nyama o taka adore ba ye ka fo la nyini o be sabati nga ma kana jo attaque aka ketala jamana jo barala la docteur Ibrahima Sangare qui faut qui wole mado et alliance pour le développement de la communauté de Djikuna yo o manyama bayi nyoro na me alliance NTK chedo bla jene fo e kada mine mu be e fana e atwa adama Sangare ba fo ko jewe vice président yere tabza pour la adama Omar Sangare vice président très dynamique nous go voilà président atene yo era fuera de il est très engagé aussi pour la commune, pour la jeunesse. Je pense qu'il y a un manqué. Il y a accélérer l'éducation et cette année aussi on félicite notre centre. On a eu à peu près 38 admis cette année. Donc, parce que nous avions équipé de la première année jusqu'en 9e année. Donc maintenant fin livre sur la classe inférieure là au lieu de niveau donc nous lieu de classe d'examen niveau parce que il va jabinya parce que moi problème de livre sur le 7e on va sur le 8e donc tu vois que donc c'est un peu ça. L'éducation c'est le socle de tout, c'est la base. Donc ni kalan sabatira kaba il va ya kai donc transition il va na ya ka ho kalan basikila kosebe no basikira kalan basikila kosebe docteur ka profondeur segima il faut le go faire anga fuli ke kanyeshi kanboma sananga anka beda nyonye mais befo surtout mais faut le damner ya ka damner yere la et bi fu katimina jala kosebe voilà tu es un jeune très dévoué voilà ni misali kanga tabibina dans secteur là misali do bisa tay kanga secteur na no communication ni audiovisuel bi fu kosebe ka ya sirufla mo befo nyere nga baraka yoro mo befo ajaro e anga e labo biolab 3 ma équipe befo ni benge be wa dameli abi amona no fait bi parce qu'il était un peu occupé c'est vrai voilà ma faut que c'est vrai et la Kasadio nous peut fou voilà Kasuru Sangara nous peut fou ani dobe ni ndo ndo menyeshimi ma fimai mo faut que c'est vrai Sadio c'est ça Diamant et Mariam Bay nous peut fou que c'est vrai voilà donc Albi me do que Albi ala ka demana basi amina ya rabbi ala ka demana basi ala ka enfance amina ya rabbi docteur Ibrahima Sangare est pharmacien biologie de son état et également président de l'Alliance au NTK, Alliance pour le développement de Djikuna, qu'il faut qu'il y ait dans le cercle de Niena, région de Sikasso. Tout à fait. Qu'il faut qu'il y ait il y a photo mon c'est qu'il y a Kanwati na Djikuna, quand il y a une formation spéciale au de Djikuna, parce que Djemga avait fait l'intra qui m'a fait comme tout les étés. Bien dit. On va faire qu'on y ait là qu'on y ait Tchebaï. Comme qu'on y ait qu'on y ait Ebewa. Eh, vous passez au lit. Ah, oui, regardez quel est ça. Ah, oui, ni mo ni. Ah, vous devez être quel est ko ni Ebewa. So ko ni ba so ki kabu. La gabla de fo mali ko na mali ko ka. Wa tinda mo musi me ka nyama da shiri vete veja kan so fe. Anya foto mena ame e anga so bunyo ma fo ko do ka fe ni watina e asiru shiri fo so mena haidara. Abeta mana ko jamana ko na ka fo la ka signa nyuma yi ka e tabo ka fe shiri fo ka be Mohamed Lamine haidara ka fo jim kan fa na te fa ko se ka fo ka wal nyama do ka laba ka nyama so fo ka dan sa fa duguma e Elhaji Musa Traoré bi atika to me ka fa jula ka fo ka wal nyama do shaka ku balo ka jawo chare jembe jine ka soro ko fo ko wal nyama do ka fo ala ka claire chaya sebe ke jim kan bi 23h30 ni ala wirana donc chini 10h 11h nene aw amenyon sura ka jembe ko ko dangana maya la ma fo albi ala ka claire dama to te sangare ke ira fo ke wal nyama do sana wati benani weli bina weli jabi sana le plaisir de partager je suis à votre disposition à chaque fois. Merci beaucoup. De la ma fola ka kera dama la ka watira ira amina ine bizarade ka Kenya ani lafiya sabati bela jere farkolo la akadi ko jugu Namibia garan baro be nyaga wa bela jere nyeda be wala wala mu ye lemi kabantoran bela jere me nisodia nuko John Starire mais awa kuma ga chansa ne de stari
ne ka di wa ne dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye, ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ. K'aw to ne mini na, a b'aw kolo sigi, k'aw mɔdiya. O de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa? Ne de don tomate concentré Zara. Ne kelen pe dɔrɔn awɔ, nka an bɛɛ de sara. N'aw ko dumuni sanuman caman, a ye tobiliko la sanbalangɛn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye. A bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannen ye. Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bɛ nɛ kunun ka langolo to na min nɔfɛ o na de bɛ tobi ni zamzam ka najini kura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini kura bouillon poulet ana épicé dun Mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini kura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini kura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛɛ ɲare la immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini kura bouillon poulet ana épicé olu de bɛɛ lajɛlen wasara. daminɛ yan Mali la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye so ani baara caman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don kudayi CEM2 42.5 siman in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilancogo la ŋana dilannen don Mali la siman an ka baara